الدرس السادس بندا درس ورنا أوزان الفعل المجرد الثلاثي والرباعي ou bien أوزان الفعل الثلاثي المجرد والرباعي المجرد أكو فعل ثلاثي المجردمان أني فعل رباعي المجردمان كوزنه. الدرس c'est très important nafa ka boko sebe sofu darsu be silsila wule o dondon ni ñona darsu folo fiyo famu no tete flanan famu darsu sabana fiko famu no te itna flanan famu sabana bo to na nanna beti wa hakeda darsu nanina anga ale fo filum ma ko mujarrad ale fo mi ma ko mazidan ko kala ka ko onye filu yere laslu sulasi ni rubai yango kala donc ni be kunye mule yesika filu yere ma ka bo mudori ka bo madiala ka da mudori yala ka da amru yala ni ka meku be sela ko ke o ye ka filu suya o non folo suya fladule laslu flali mujarrad mazid mujarrad be sulasi ni rubai mazid be sulasi ni rubai fahimta ni sela kanilon ako sisan metaka mujarrad yere ma folo sulasi mujarrad suya jolebe rubai mujarrad suya jolebe ni ko suya ni lelon sisan e wala ko fo ja ni suya toyin ale ka mudori be nati na ka mudori nati aka amru be nati sala le be donné ko sulasi mujarrad suya ton ale ka mudori be nati parce que suya te kele se ka mudori na suya te kele fi ka ni lelon fahimta ango ka filu sorku oye ikasi ka bon madi yala kata mudori yala kata amru yala ko ni ka meko be ka filu madi yelma ibisila ka yelma ka mudori oye ka filu madi nde asuya lon ni mujarrad bi amujarrad suya jimeli da amole wala sisan fo awzan awzanu jamu wazn ko ko sumana ina fo balance ni ta so ti fe ki be so kilo kelen fe abe so kilo kelen sumani nege dole ni kilo kelen ja so kilo kelen ani nege kilo kelen le kelen ni le sala ka nege ni long e be sala ko janjile so kilo kelen fa itake donc aka comme ça filu wazn tonde ni ka wazn tonlo fen be suma alema oluka tablo feni wazn don fe fen be ko yi o ka iba suma na ye ka tablo suivi femta donc awzanul fi'li al mujarrad as-sulasi filu sulasi ni o mujarrad ate mazidi mafro parce que mazidi fana ka bolo betana mi sulasi a jalani a waznu c'est-à-dire que asuyaw obe o filu be obe dumbuna jumele kono akoso awzanan tu sawe abwabu al fi'li as-sulasi mujarrad abunda ibuna to très bien ani rubai fana donc ameta al khulas la ako al fi'lu sulasi fi'lu min bawul ko sulasi al mujarrad na jalani ni mazidu te fi janto yisa fafasiya ke mujarrad ni mazidu che lahu salasatu awzanin sumana sabale bala na tijaba fo lahu salasatu abwabin bunda sabale bala noka fi'lu sulasi mujarrad million krendima ka waka keme dima ibna transforcer bona saban ni ñonté bon ko kemen kono la nunu be du bonan ango bonan kileni way ko wasnu sisan ka bona wala ma wasnu ka todo jama kan ke babu fa'ila kan ke babu fa'ala kan ke babu fa'ula fahimta très bien donc ako wasnu sabali bala fi madihi akam madi la de ante mudorma parce que mudori be bola madi le kono amru be bola mudori le kono ni kame ko mudori nyana madi le nyana ni kame ko amru nyana mudori le nyana fahimta wa hiya o waznu saba fa'ala o buna saba fa'ala buna kelme ko fa'ala ka bunda filu mi medona o buna to la ibe o filu to shakulu ni fa'ala be shakulu ke kelen ko san ko sumana ko so anga misala dini so kilo kelen ni nege kilo kelen so ko tibe nege kilo kelen min ta ka bla balance kan abe sugo sumana alelema ni ka filu min do fa'ala ka bona la ibe filu sumana ama sogotigi me sugo ni nege sumana gliya le fe
Manu be filu ni fa'ala sumana le shaklu le fe. Fahimta? Très bien. Ka nasora, ina fo nasora. Nasora ni fa'ala e buna kele muna o ka shaklu be kele. Fataha be folo kan, ka bla plan, ka bla samana kan. Buna flana o e fa'ila ka buna yi. Wa fa'ila ka buna. Wala ma waznu flana o e fa'ila yi. Ina fo sami'a, ima sami'a ni fa'ila be shaklu kele ne wa. Fataha e folo kan, kisra be flana ka fataha sabana kan. Buna sabana o e fa'ula ka buna yi. Wala ma waznu sabana we faulai ina fo karuma arab kan kono filu kela chugo ni madile ka ban sulasi le ka ban mujarrad le ka ban force fa do bona saban tele kono at nanante fi se kan le long fi se kan filu mi membolo ave fa la ka bona le kono wala ma fa la ka bona le kono wala ma fa la ka bona ni sela ka le ka ban bana mudori ko be no waymi ni sela ka mudori lo ka ban amru ko be no wayma parce que fa la ka mudori ni fa la ka mudori tekele oni fa ula ka mudori tekele fi u belon dana yala sabe se ko ka mudori ulon dana fahimta très bien ako wal fi'l rubai abe fo fi'l mako rubai al mujarrad min jalane lahu wasn wahidun alita kan mako bunda kele don le balena sumana kele don pele bala fi'l rubai mujarrad bebe suma ka be suma ko kele don pema fi'l rubai mujarrad bebe shaklu ka be ko shaklu kele nima fi madihi ngamadi la de ni sera ko le lon sans mudori ka mabena wa huwa o bunda de fa'alala o le fa'alala o waznu de fa'alala o le fa'alala o shaklu tuwa de fa'alala o le fa'alaka shaklu tuwa c'est-à-dire ka fatha bla flokan ka sukun bla flokan wa alaykum salam ka fatha bla samanaka ka fatha bla nanaka famna mislu nafo dahraja basmala qahqara zamjara ako fa ahruful wazni si san sofu ka bonala mustalahatu dobe en façon de terminologie to wule tuwa dobe fiyo lukala ni ka ye an ka nasora suma fa'ala la ka nasora do fa'ala ka bonala ko yalo ko fon nasora kono a harfu fulon to do wala a harfu flanan to do wala a harfu samanan to do wala ni ka yanga daharaja do fa'ala la ka buna kono c'est que daharajan a harfu fulon to wule tuwa do wala flanan to samanan nanna to do wala ba mun nanol le fosan fa ahruful wazni d'abord ako sumani kela o ka harfu muqabilatun o be shi li ahrufil mawzun fen sumani o ka harfu la anga nasora le suma fa'ala la ola amen nasora ka harfu o nyashi fa'ala ka harfu la kan nasora ka harfu folo ke fa'ala ka harfu folo ka harfu flana ke aka harfu flana wa hakeda ika famu fa bihi nisra kan ile famu yashtamilu sulasi ibalo ka fu sulasi mujarradu akafonni على فاء الفعل فاء الفعل كان وهو الحرف الأول c'est-à-dire ni ka fi'l sulasi mujarradu ye aka harf fol wala wala ko fa'ul fi'l ka harf lana wala ko ainul fi'l ka harf lana wala ko lamul fi'l ka ko me amaka harf fol wala ni aka waznu ka harf fol toy nasra te fa'ala ka bunal yawan donc amen nasra kan nan wala ko fa'ul fi'l kay ka nasra ka son wala ko ainul fi'l kataran wiliko lamul fi'l ika famu donc nafra mi mako faul fi'l wali wa huwa al-harf al-awwal harf fulani wa ainul fi'li wa huwa al-harf al-thani wa harf fulani wa ala lam al-fi'li lamul fi'l wa huwa al-harf al-thalith harf sawanan donc ni rubai li dum wa yashtamilu rubai kafuni ala fa'il fi'li faul fi'li kan wa ainul fi'li ainul fi'li kan wa lam al-una naka lamu folo wa lam hisana naka lamu flana ala taktika ben ni startimu man ni ordine man ni banyon kon fahimta ati nyami abera aloro ni filu rubayu ni na fo basmala ban wawledi faul fi san wawledi wawle aynu fi man wawledi waw allamul ula lan wawledi waw allamul sani hal ni ka doreta ni ka zamjarata même chose fi si kan ni le lon ikmola la ana kiti do dima ko boni mina ngudori ke ibaka aynu kete ibaka lamu kete ni ma sira di ton toy kuna abana nyami bulo ko fe nanga filu dima abe do buna kono o ba folo wule faul fi ka flana wule aynu fi ka samana wule lamu fi ni rubaile ka lamu ula kan nanna wule ko lamu sani nan nakati bi hada donc misalan me awza al amsila nasarallahu al mu'minina ala mu'minu deme
sami Allahu liman hamda ala be mo lamɛ min b'a tando karuma kute a chaque moment ku ile fana fɛ ku ye no mais ale tɛ sababa ye karumal mujtahidu jijatɔgɔ bonyana an mako bɛ nasɔra sami'a karuma k'a la k'a fɔ ko fil mujarradi a sulasi bona saba de b'a la bona fɔlɔ ye nasɔra bona filanan ye sami'a bona sabanan ye karuma fa'ala fa'ila fa'ula n'an tagala yan fahfara al-kaslanu salibagatɔ sigila kɔ basmala al-mutawaddi o segitabaga ye bisimilayi fɔ gharbala al-amilu al-hububa baarakɛla ye fɛnkisɛw tɛntɛn ni tɛmɛ ye a y'a tɛntɛn donc ni ka filɛ an mako bɛ fahfara basmala gharba ni ka filɛ bɛɛ bɛ shakulu kelen donc a bɛɛ ye bonda kelen de wari na kafi jɔ